hukum kɔnɔna la limana a kun de walasa ka jamana denw kunnafoni jamana ale taabolo la ani bɛɛ lajɛlen ka se ka jamana taabolo faamu kuma an y'a kanu ka ye nin kɛnɛ in kan ka se ka gafe ninnu bamayɛlɛma bamanankan na walasa a bɛ se ka faamuya sɔrɔ a la cogo min na kuma an sigira kɛnɛ kan an bɛ dugawu kɛ seli kɔni ale tɛmɛna min ye seli caman ye ala k'o yira an filɛbaw ni an kanubaw la minnu b'an filɛ don o don an bɛ yafadeli fana kɛ ka ɲɛsin an filɛbaw ma minnu b'an filɛ don o don limanaw ka jira k'a fɔ aw minnu bɛ yen n'aw b'an filɛ aw de ye tele yɛrɛ ye sabu ni aw tɛ limanaw ma se ka teleko kuma fɔ ma se ka radioko kuma fɔ o tuma an b'aw fɔ k'aw barikada an minnu b'an sigi k'an lajɛ ka kunnafoniw lamɛn walasa ka faamuya sɔrɔ a la o tuma an yafara bɛɛ ma bɛɛ fana ka yafa an ma limanaw gafew bɔra u b'an bolo kɔrɔ an bɛna an da don u la k'u walawala aw ye l'essor ale bɛ yan nɔ a kumana limanaw a y'a jira k'a fɔ ko mali ni faransi cɛ tɔ gɛlɛyalen don ka taa fɛ sabu min ye bamakɔ ni pari ye ayiwa bɛnkan sɛbɛn min bɛ yen n'o bɛ faransi ni mali cɛ a bɛ n'a fɔ bɛnkan sɛbɛn in lakanako siratigɛ la ko dansigi kɛra a ko la an bɛna an nɛ don o la sisan k'o walawala aw ye min ye kunnafoni so kura minnu bɛ yen ni o ye réseaux sociaux ye a jirala k'a fɔ kunnafoni sira kura dɔ bɛ yen sisan ni u ko ma ko video man ayiwa video man ninnu o bɛ kunnafoni di cogo min na kɔlɔlɔ jumɛn b'a la ni nafa jumɛn b'a la l'essor wulila ka ɲini kɛ a ko la an bɛna an nɛ don o la sisan nɔ o kɛra kunnafonidilaw yɛrɛ tɔgɔ la donba min ɲɛnamayara kunungo o mana bɔ yen fasidi sɛbɛn bɛ yen n'u k'a ma ko plume libre ale kumana plume libre y'a jira k'a fɔ san o san mɛ kalo tile fɔlɔ o bɛ bɛn baarakɛlaw fana tɔgɔ la don ma o fana ɲɛnamayara mali la yan nɔ nka limanaw kuma kɛra min kan baarakɛlaw ka lafasali kuluba n'o ye UNTM ye ale y'a jira k'a fɔ ko nafoloba min bɔra k'a fɔ ko coronavirus bana ka kɛlɛ ayiwa nafolo in k'u b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka a taa yɔrɔ fɔ maaw ye an bɛna o an da don o fana na sisan plume libre ale kɔnɔ o mana bɔ yen fasili sɛbɛn min n'an k'a ma ko Hope d'Afrique ale fana kumana a y'a jira k'a fɔ mali jamana ɲɛmɔgɔw kɔni ni CEDEAO tɛ ka ɲɔgɔn ye sira kelen kan bilen sabu ko mali jamana ɲɛmɔgɔw y'a jira k'a fɔ san fila kɔni olu n'aw ta ka baara kɛ n'o ye n'a ma ɲɛ CEDEAO ni mali sɛnɛ ka ɲɔgɔn ye sabu CEDEAO ko kalo 12 walima kalo 16 ko kalataw ka labɛn o kɔnɔna la mali jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ y'u kanto ko kalo 24 n'o bɛ san fila ma ayiwa o kɔni o daminɛna ka ban wa baara bɛ ka kɛ ni o ye o bɛ n'a fɔ mali ni CEDEAO u tɛ ka ɲɔgɔn ye bilen bɛnkanw na o mana bɔ yen l'indépendant ale kumana min ye l'indépendant ye ale y'a jira k'a fɔ ko faransi ka kɛlɛcɛw n'o ye barikani ye k'u kun ye maa dɔw minɛ avril kalo tile 16 tɛmɛnen na gosi mara la maa naani minnu maa 6 de kun minɛna u fɛ nka laban in na ko maa 4 ɲɔgɔnna u tilala ka olu bila ka taa an bɛna an da don o la min ye MNLA cɛba dɔ bɛ yen n'u k'a ma ko Mohamed Ag Amata ni bɛɛ lajɛlen k'a ma ko Amalosh limana ko bamanci jɛkulu ye ale fana fa Ber Tombouctou mara kɔnɔna la l'indépendant y'o fɔ o mana bɔ yen le soir de Bamako y'a jira k'a fɔ ko l'imam Mahmoud Diko n'o ye Badlabugu alimami ye ale ko ale kɔni tɛ se ka maa dɛmɛ maa min n'ale tɛ o taayɔrɔ dɔn kuntilenna tɛ maa min na an bɛna an da don o fana na sisan soir de Bamako kɔnɔ an bɛ sɔrɔ k'a kuncɛ ni min ye o ye Nouvelle Horizon ye limanaw Nouvelle Horizon y'a jira k'a fɔ nin wagati in na ko ayiwa an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ a jiralen bɛ k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ ayiwa ko ziyara n'o ye Sherif Usman Madani Haidara ale ka ziyara ye o baaraw bɛ fɛ ka boloda u ye kunnafonidilaw wele ka ɲɛfɔli caman kɛ min kan ka kɛ tamanikaw fɛ yen a jirala k'a fɔ ansarudine tɔnden caman ayiwa olu taara kɛnɛ ka ye a bɛnna Sherif Usman Madani Haidara ale fana ka san 67 sɔrɔ ma an bɛna an nɛ don o fana na Nouvelle Horizon kɔnɔna la o mana bɔ yanni an ka se o bɛɛ lajɛlen ma an b'a daminɛ ni l'essor ye limanaw an y'aw tulo lasɔmi sisan k'a fɔ mali ni faransi cɛ a bɛ n'a fɔ gɛlɛya tɔ dɔ de farala a kan sabu a bɛ n'a fɔ mali ni faransi cɛ bɛnkan min tun bɛ yen ni o bɛ tali kɛ lakanako la yamaruya kun dilen don faransi jamana ma limanaw fɛn fɛn kun ye faransi kɛlɛcɛw ja u tun b'o kɛ mali dugukolo sanfɛ a jirala k'a fɔ nin wagati laban in na jateminɛ dɔw de kɛra mali jamana ɲɛmɔgɔw fɛ l'essor ka lakali la ayiwa bɛnkan minnu bɛ yen jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ n'a bɛ kɛ sababu ye ka lakana sabati nka yɔrɔ ka kɔn bi ɲɛ mali ni faransi cɛ kun gɛlɛyara sira caman kan nka tɔni min k'u tora yen n'o ye ayiwa bɛnkan sɛbɛn n'o ye accord de défense ye
n'o ye ka bɛnkan tɛmɛ Mali ni Faransi cɛ ayiwa lakanako siratigɛ ninnu na k'a bɛna fɔ o bɛnkan in o fana bɔra a ma o baara tigɛ kɛ n'a ye bilen. A kun ye mun ye Mali jamana ɲɛmɔgɔ y'a jira k'a fɔ maa si de tɛna se ka na Mali jamana kuturu jamana min bɛ yen n'a ka yɛrɛma hɔrɔnya b'a yɛrɛ bolo jamana min bɛ yen ni ayiwa a ka fɛn bɛɛ lajɛlen y'a yɛrɛ ye ko maa bɛ se ka dankari kɛ u ka yɛrɛma hɔrɔnya la walima ka tila ka bagabali walew ta ka ɲɛsin o ma ayiwa k'u y'o de jateminɛ k'a fɔ Faransi jamana bɛ o baara de la Mali kɔnɔ yan hali n'a sɔrɔla Mali ye kangaridaa caman kɛ k'a fɔ u tɛna jɛn n'a ye maa wɛrɛ ka wuli ka Mali dugukolo sago n'i ka pankuru ye walima maa wɛrɛ ka wuli ka taama Mali dugukolo sanfɛ k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔw u ma jɛn ni a ye limana o baara de lawaleyara Mali jamana ɲɛmɔgɔw fɛ a jarala k'a fɔ bɛnkan min bɛ yen n'o ye traité de coopération de défense ye Mali ni Faransi cɛ o bɛ n'a fɔ bɛnkan dɔ de bɛ yen bɛnkan min n'a bolonɔ bilala ayiwa Mali ni Faransi cɛ juillet kalo tile 16 san 2014 waatiw la bɛnkan in b'a jira k'a fɔ Faransi ale bɛ Mali dɛmɛ bamaciya wale kɛlɛli la Faransi ale bɛ Mali dɛmɛ fana min ye bamaci wale olu kɛlɛli la a jala k'a fɔ force Barkhane bɛnkan ninnu dɔw bɛ yen dɔw bolonɔ bilala mars kalo tile 6 ka taa bila tile 10 san 2020 waatiw la dɔw bolonɔ bilala mars kalo tile 7 a n'a tile 8 ka taa bila san 2013 la a jarala k'a fɔ nin wagati in na ko min ye Faransi ale ni Mali cɛ limanaw ko bɛnkan yɛrɛ yɔrɔ a kumaw kɛra kabi ayiwa diɲɛ ɲɛfɛ a bɛ fɔ min ma ko convention de Vienne min bolonɔ bilala kabi san 1969 jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ limanaw hakɛ bɛ jamanaw bolo ka se ka na ɲɔgɔn dɛmɛ ayiwa bɛnkan sɛbɛn n ka fɔ lakanako siratigɛ ninnu na o de baara tɛmɛna Mali ni Faransi cɛ san 2013 fo ka na se bi la limanaw o bɛnkan min filɛ nin ye yɔrɔ fanga dafiriw kɛra ka na se bi ma Mali kɔnɔna la yan nɔ camancɛ fanga de bɛ anw kunna nin wagati in na a jala k'a fɔ Mali jamana ɲɛmɔgɔw bɛ o de sira kan k'a fɔ ayiwa maa si kɔni tɛna i ye ka to yen bilen i ka i sago kɛ Mali la walima k'a fɔ i ka baara dɔw kɛ baara minnu ni jɛn tɛ kɛ n'a ye Mali jamana kɔnɔna la yan nɔ ko o tɛna o yamaruya tɛ di maa si ma o kangaridaa kan kɛlen limanaw fo ka na se bi la ko jaja Faransi de bɛ o ko la i b'a fɔ ko dalayini wale k'a fɔ karisa nin to yen a ti sɔn ka to yen a bɛ tila ka tɛmɛ n'o baara ye tuguni ko Faransi de tun b'o baara la Mali kɔnɔ yan u ka kɛlɛcɛw n'o ye Barkhane ni u ma wuli k'u ka pankuru yaala Mali kunna k'a sɔrɔ u ma sara Mali jamana ɲɛmɔgɔw la walima i b'a sɔrɔ u bɛ wuli ka taa yɔrɔ wɛrɛw la k'a sɔrɔ u ma sara Mali jamana ɲɛmɔgɔw la ni maaw hakili b'a la Faransi jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ de tun y'a ɲini san 2021 in na k'a fɔ ko ale ni Mali jamana ɲɛmɔgɔw ka hakilila tɛ kelen bilen ale bɛ fɛ k'a ka kɛlɛcɛw ka olu sama ka bɔ Mali kɔnɔ Faransi jamana ɲɛmɔgɔw y'o baara kɛ k'a sɔrɔ ni hali a ma a sara Mali jamana ɲɛmɔgɔw la k'a fɔ ayiwa bɛnkan dɔ kɔni b'an ni ɲɔgɔn cɛ o bɛnkan in ne bɛ fɛ ka n ka kɛlɛcɛw wuli ka bɔ Mali kɔnɔ ayiwa a filɛ ne ka hakilila ye nin ye o ma kɛ limana o bɔlen kɔ yen nɔ min ye Faransi a y'a ka minɛnw cɛ limana a m'a fɔ hali Mali jamana ɲɛmɔgɔw ye k'a fɔ an bɛna taa k'a sɔrɔ don bɛnkan b'u ni ɲɔgɔn cɛ hali takuba fana n'o ye nanzaraw ka kɛlɛcɛw bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kulu min kɔnɔna la a jala k'a fɔ force takuba fana o fana y'a ɲini k'a bɛ bɔ Mali kɔnɔna la yan nɔ k'a sɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen bɛnkanw ye u ni Mali jamana ɲɛmɔgɔw cɛ nka k'a fɔ yɛrɛ limanaw an bɛ fɛ ka taa ka a sara jamana ɲɛmɔgɔw la u ma o baara kɛ o bɛ n'a fɔ bonyabaliya Mali jamana ɲɛmɔgɔw ka fɔ la o sɔrɔla ka communiqué dɔ de kɛ yɔrɔ nin kuma ninnu fɔlen Mali jamana ɲɛmɔgɔw fana y'a ɲini u fɛ olu yɛrɛ tɛ fɛ ka u to u ye yan bilen u teliya u k'u ka minɛnw cɛ u ka taa ka bɔ yan nɔ limanaw l'histoire ka fɔ la o de fɔɲɔgɔnw nana to sen na fo min ye kɔsa in na min ye Mali gouvernement ye ale ye communiqué dɔ kɛ avril kalo yɛrɛ ban waati k'a jira Faransi la k'a fɔ ayiwa k'u y'u tɛgɛ minɛ bɔrɔ kɔnɔna la sabu u bɛ ka wale dɔw kɛ n'o y'u ka pankuru aéronef minnu b'u bolo u bɛ ka pan Mali dugukolo sanfɛ u ma sara Mali jamana ɲɛmɔgɔw la ani u bɛ ka baara minnu kɛ n'o ye espionnage ye ka yɔrɔw dɔdɔ ka taa yɔrɔw lajɛ yɔrɔ minnu n'u ma yamaruya la ko yɛrɛ tɔ tora min ye sa limanaw Mali jamana ɲɛmɔgɔw tun y'a ɲini u fɛ ko ayiwa bɛnkan min bɛ u ni Faransi cɛ n'o ye accord de défense ye u k'a lajɛ u ka sigi a ko kunna o ci bilala ka taa Faransi jamana kɔnɔ limanaw a bɛ kalo 4 walima kalo 6 bɔ Faransi ma jaabi di o la wa u ma Mali jamana ɲɛmɔgɔw jaabi k'a fɔ ayiwa an hakilila ye nin ye Mali jamana ɲɛmɔgɔw y'a ye sa Faransi tɛ fɛ ka nin ko in yɛrɛ a tɛ fɛ k'i da don a la
n'a sɔrɔla tigi bɛ Mali la Mali jamanatigiw de y'a jira sa k'a fɔ ko ayiwa Faransi aw kɔni bɛnkan min b'an ni ɲɔgɔn cɛ bɛnkan in an ka a wuli ka bɔ yen pewu n'o ye accord de défense ye limanaw o de ko filɛ nin ka kɛ ko a bɛ n'a fɔ Mali ni Faransi cɛ kɔni bɛnkan min bɛ yen bilen a banna pewu limanaw yan'an ka bɔ l'essor kɔnɔ a jiralen bɛ k'a fɔ bɔlɔlɔ sira kunnafoni sira kuraw ayiwa ni dɔw k'u ma ko vidéo maniw o de bɛ sen na sisan n'i ye jateminɛ kɛ don kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ yen n'o talen don ka di diɲɛ kunnafonidilaw bɛɛ lajɛlen ma ayiwa u tɔgɔ la don n'o ye journée mondiale de la liberté de la presse kunnafonidilaw bɛ se ka baara kɛ ka hakili jigin kɛ ɲɛmɔgɔw la k'a f'u ɲɛna ayiwa kunnafonidilaw ka baara ye nin de ye a bɛ taa nin sira kan a bɛ taa nin sira kan gɛlɛya nin b'a la nafa nin b'a la ka jamana ɲɛmɔgɔw ladɔnniya o la don kɛrɛnkɛrɛnnen kelen taara diɲɛ keleya tɔnba fɛ Nations Unies san 1993 limanaw walasa ka se ka kunnafonidila bɛɛ lajɛlen tɔgɔla don k'o ɲɛnamaya o de kɛra kunungo yɛrɛ mɛkalo tile 3 a jarala k'a fɔ a sen fɛ Mali kɔnɔna la yan nɔ limanaw hali diɲɛ fantɔw fɛ kɛ min ye kunnafonidila kura dɔw bɛ yen olu de bɛ ka a lajɛ ka kɛnɛ yɛrɛ minɛ kunnafonidila tɔw la l'essor ko ale wulila ka a ko ɲɛɲini kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu bɛ yen n'olu bɛ kunnafoni di bɔlɔlɔ sanfɛ n'o ye vidéo maniw ye limanaw i b'a sɔrɔ téléphone kelen b'i bolo téléphone bɛ sigi fɛn min kan n'o ye fɛn sigi saba ye n'u k'a ma trépied limanaw ani micro kelen a banna o ye kelen kunnafonidila ye i bɛ sɔrɔ ka téléphone jɔ maaw la ka maaw b'u ka kunnafoniw di bɔlɔlɔw sanfɛ n'o ye Facebook walima YouTube n'a ɲɔgɔnnaw ye limanaw o kɔni kɛn bɛ ko ye de ko min na kunnafoni yɛrɛ tɛ se ka sɛgɛsɛgɛ ka fara ɲɔgɔn kan bilen walima kunnafoni kɔni mana sɔrɔ cogo min na a bɛ bila bɔlɔlɔ kan ten bɛɛ b'i ta fɔ a la a ko in kɔni kɛn bɛ ka dankari kɛ maa minnu bɛ yen n'olu bɛ ka ɲini ka kunnafoni di baara yɛrɛ ɲɛdɔn kɔnɔna la o de la l'essor ko ale ye ɲininkali min k'a yɛrɛ la sa o ye k'a fɔ min ye vidéo maniw ye minnu bɛ yen ni u bɛ bɔlɔlɔw sanfɛ n'u bɛ kunnafoni di a ka kan sariya ka ta u ka se ka bila o kɔnɔna la hali n'a sɔrɔla u bɛ kunnafoni di nka a ka kɛ sariya kɔnɔna la a ka se ka kɛ fɛn min bɛ yen n'a bɛ maaw nafa kunnafoni di ko nasira ninnu na l'essor ko ale yɛrɛ sera a maa dɔ ma n'o ye Mamadou Traoré ale ye vidéo mani ye ale ko a caman bɛ yen i b'a sɔrɔ olu bɛ kunnafoni di u yɛrɛ ka nafa de kama caman yɛrɛ bɛ yen i b'a sɔrɔ u tɛ kunnafoni wɛrɛw di min bɛ maaw nafa nka bɛɛ lajɛlen politiki kumaw ye politiki kumaw de bɛ bɔ a vidéo mani ninnu da walima maa minnu bɛ yen n'u bɛ kunnafoni ninnu di bɔlɔlɔw sanfɛ ko o tɛ se ka ɲɛ caman de bɛ yen o bɛ a kɛ u yɛrɛ ka nafa kama min ye maa min bɛ yen n'ale bɛ maa minnu bɛ yen n'u bɛ kunnafoni di bɔlɔlɔw sanfɛ u ka association des professionnels de la presse en ligne Appel Mali o ɲɛmɔgɔba Modibo Fofana ale ko nin tɛ se ka kɛ maa ka baara ye k'a fɔ ka téléphone kelen ta ka kunnafoni di bɔlɔlɔ sanfɛ nin tɛ se ka kɛ maa ka baara ye sanko baara in yɛrɛ a sariya jɔnjɔ tɛ yen a tali a kama min bɛ se ka a ko yɛrɛ don ba la n'o tɛ an ka sariya minnu bɛ yen n'o ye code pénal ye o de bɛ se ka maa min bɛ yen n'o ye dankari kɛ a ko la walima i filila a baara la o de bɛ se ka ɲangi tagi sɛgɛrɛ hali Tuindi ɲɛmaaba n'o ye Tijani Togola ye ale fana ye o kuma kelen de fɔ a y'a jira k'a fɔ ko maa minnu b'a baara la limanaw i b'a sɔrɔ a caman bɛ yen dɔw b'a fɔ ma ko blogueurs dɔw b'a fɔ ma ko activistes ko nka ale bɛ min ɲini o blogueurs n'o activistes kelen ninnu fɛ u k'a ɲini u ka hakɛ dɔ ɲini i n'a fɔ Mali sariya sunba b'a fɔ cogo min na bɛɛ ni kunnafoni di ka kan bɛɛ ni kunnafoni fana sɔrɔli ka kan nka limanaw ka kunnafoni di kɛ sira bɛɛ lajɛlen b'a la ko blogueurs ni activistes k'a lajɛ u ka sira dɔ bɔ vidéo mani minnu sɔnna ka don o kɔnɔna la u ka don o kɔnɔna la u ka se ka baara kɛ ni sariya yɛrɛ ye limanaw ni kunnafoni ninnu an ye nin bɔ l'essor ale kɔnɔna la o mana bɔ yen min ye fasili sɛbɛn minnu an k'a ma ko plume libre limanaw plume libre kuma na a y'a jira k'a fɔ mɛkalo tile fɔlɔ a bɛ bɛn baarakɛlaw ka tɔgɔladon de ma n'u kama fête de travail limanaw Mali la yan nɔ kari tɛmɛnen a bɛnna mɛkalo tile fɔlɔ ma san 2022 a jirala k'a fɔ baarakɛlaw ka tɔgɔladon o bɛ ɲɛnajɛ kɛ a don ninnu na o de sen fɛ kuma kɛra min kan min ye baarakɛlaw ka lafasali kuluba min bɛ n'o ye Union nationale des travailleurs du Mali UNTM ayiwa ale de ye hakililajigin kɛ limanaw k'a jira k'a fɔ ko ɲinan yɛrɛ u ma se ka fara ɲɔgɔn ba kɛ i n'a fɔ san tɔw la a bɛ kɛ cogo min na nka yanni don yɛrɛ cɛ i n'a fɔ ka kɔn mɛkalo tile fɔlɔ ɲɛ avril kalo tile 29 u ye ɲɔgɔn sɔrɔ kunnafonidilaw ɲɛma bourse de travail la limanaw ka ɲɛfɔli caman kɛ kun jumɛn na
yɔrɔ coronavirus de ye jɛrɛ ninnu bali coronavirus bana kelen imana nafolo min bɔra jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ko k'a don a da fɛ ko k'a kɛlɛ nafolo in ko a donna da jumɛn fɛ kuma kɛra o kan walasa maa minnu tun bɛ ka kunnafoni di UNTM tɔgɔ la o ye min bɛ tali kɛ ayiwa UNTM ale maa min nana UNTM ɲɛmaa tɔgɔ la Isa Bengali ale ye ɲɛfɔli caman kɛ baara ninnu taabolo kan a y'a jira k'a fɔ ko ɲina 1er mai limanaw a kɛra gɛlɛya yɛrɛ de kɔnɔ a ko n'i ye gɛlɛyaw ta k'a lajɛ fɔlɔ o ye ɲina baarakɛlaw olu ka compressé minnu bɛ yen n'a fɔra k'a fɔ olu bɔra baara la u ka hakɛw bɛ yen limanaw a ko ɲina yɛrɛ n'i y'a ye olu ma hali 1er mai fini u m'a ɲini u ma sɔn ka taa ɲini jamana kɔ kan an ka usine ba fila bɛ yan Comatex ani Batex olu bɛɛ lajɛlen datugulen don k'a fɔ don i bɛ o datugulen to k'i bɛ taa fini ɲini yɔrɔ wɛrɛ o bɛ n'a fɔ i ye dɔgɔyalima ta ka ɲɛsin i yɛrɛ ka baarakɛlaw ma yɔrɔ o usine ba fila in datugulen don u ma sɔn ka taa fini bɔ yɔrɔ wɛrɛ la k'o bɛɛ lajɛlen dɛmɛ ka ɲɛsin jamana ma min ye Isa Bengali a ka fɔla halisa lakanabaliya ɲɛnen don halisa an ka jamana kɔnɔ min ye coronavirus bana ye halisa ale fana bɛ yen nɔ ka taa se CEDEAO limanaw ale kelen don ka embargo bi Mali kan a bɛ kalo 4 bɔ sisan o kɛn bɛ ka sɔrɔ bɛɛ lajɛlen nasi nin waati ninnu na UNTM maaw y'a jira k'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen gɛlɛyaw ye minnu bɛ da ɲɔgɔn kan ko nka u bɛ min fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye u k'u hakili to fɛn kelen na o ye k'a fɔ baarakɛlaw y'u bolo jigin kosɛbɛ u ka laɲiniw la nin waati laban ninnu na ko nka u ye min jateminɛ o ye k'a fɔ lakɔli karamɔgɔ minnu bɛ yen ni u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ lafasali kulu dɔ kɔnɔ u k'a ma SNEC limanaw SNEC k'a jira k'a fɔ olu ye ayiwa yɛrɛ di min kɛ walasa furanjɛla fanga in a bɛ se ka ninakili sɔrɔ cogo min na o maa dɔw bɛ yen a fɔra k'a fɔ olu sugandira ka kɛ DCAP ye walima ka taa bila académie d'enseignement la k'a fɔra k'a fɔ caman bɛ gɛlɛya tara ka olu sɛgɛrɛ ko o b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u k'a ɲini olu minnu wulila ka bɔ u ka jɔyɔrɔw la u kɛn bɛ ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin olu ma u k'o fana lajɛ UNTM y'a ɲini k'a fɔ fana bi u bɛ min ɲini o ye compressés ye ani maa minnu bɛ yen ni ayiwa licence b'u bolo n'u sen tɛ ka ye concours la n'o ye jamana yɛrɛ ka forobaca ɲinini ye u k'a ɲini u ka olu bila u ka hakɛw kɔnɔna la ayiwa kunnafoni filɛ limanaw a ye nin bɔ Plume Libre ale kɔnɔ o mana bɔ yen fasiri sɛbɛn min kama ko Hope d'Afrique limanaw ale kumana Hope d'Afrique a ka kuma ma janya a ko min ye furanjɛla fanga ye n'o ye transition ye limanaw ko kalo 24 ayiwa o kɔni baara na kɛ ni o ye sa o bɛ bɛn san 2 ma ayiwa Hope d'Afrique y'a jira k'a fɔ nin kuma in sɛmɛntiyara Premier ministre Dr Choguel Kokala Mayiga ale fɛ k'a to CNT maaw olu ɲɛma ɲɛfɔli la jamana yɛrɛ taabolo kan k'a sɔrɔ dun CEDEAO ale bɛ min nɔfɛ o ye kalo 12 walima kalo 16 k'u ka kalataw labɛn o kɔnɔna la limanaw ni jamana ɲɛmɔgɔ y'a jira k'a fɔ kalo 24 n'a bɛ bɛn san 2 ma ko ka baara kɛ n'o ye a bɛ n'a fɔ Mali jamana ɲɛmɔgɔw kɔni sɛgɛnna CEDEAO maaw ta la sa sabu ko Choguel Mayiga yɛrɛ ka fɔ la a ko u ye kalo 4 walima kalo 5 u y'o de kɛ u ni CEDEAO maaw bɛ taa ni ka segin la taama bɔ sisima mɛnɛ foyi ɲɛma sɔrɔ u ni CEDEAO ka kumaw la n'a ma ɲɛ ko ɲɛti ka sɔrɔ o la Dr Choguel Kokala Mayiga k'a to CNT ɲɛma Conseil national de transition a tun bɛ ka ɲɛfɔliw kɛ a y'a jira k'a fɔ ayiwa kalo 24 min kɔni fɔra o tɛna tɛrɛmɛ bilen wa eko baaraw yɛrɛ tɛna daminɛ ni o ye ka ban wa fɛn fɛn ye yɛlɛmanibaw ye Mali kɔnɔna la yan nɔ ayiwa n'o ye Malikurako ye limanaw ko ayiwa o baaraw bɛna daminɛ n'o tɛ u ni CEDEAO kɔni cɛ u ye kuma caman fɔ ɲɛ ma se ka sɔrɔ a la CEDEAO ko kalo 12 CEDEAO ko kalo 16 olu ko kalo 24 yɔrɔ kɔsa in na u kun ko bɛ Goodluck Jonathan yɛrɛ bila ka na ale ma se ka na ko Mali kɔni n'a lajɛ sa kalo 24 min ni u bɛnna u kan baara na kɛ n'o ye fasiri ka fɔ la ko nin bɛna fɔ Mali jamana ɲɛmɔgɔw CEDEAO kɔni t'a tɔ nege t'u la bilen u y'u pan CEDEAO kunna sa min ka d'u yɛrɛ ye k'a kɛ o cogoya la limanaw fasiri filɛ an ye nin bɔ Hope d'Afrique ale kɔnɔ o mana bɔ yen nɔ l'indépendant ale kumana limanaw kuma damadɔ bɛ l'indépendant kɔnɔna la fɔlɔ ye mun ye ko kabi avril kalo tile 16 tɛmɛnen na Faransi ka kɛlɛcɛw n'o ye Barkani ye k'u kun ye maa 6 ɲɔgɔnna minɛ maa 6 ninnu na ko maa 4 bɛ u ye olu bila waleya in kunnafoni yɛrɛ dira u ka état major des armées françaises ale de ye kunnafoni di k'a fɔ maa 6 ɲɔgɔnna olu kun minɛna Gosi mara la Tombouctou marabolo kɔnɔna la Selincini yɛrɛ masuruna waatiw la a jala k'a fɔ maa 6 in
siga de kun kɛr'u la k'a fɔ k'u ni groupe de soutien à l'islam et aux musulmans n'o ye Yad Agali ka jɛkuluba ye GESIM k'u n'olu tun bɛ jɛ la ka bɛnbɛn bɛɛ ta ka ɲɛsin Faransi ka kɛlɛcɛw ma nka u nana u sɛgɛsɛgɛ k'a ye k'a fɔ maaw don maa minnu bɛ yen ni ayiwa u nɔ tɛ nin si la maa kofɔlen ninnu ko u y'u bila a jala k'a fɔ u minɛna marsikalo tile 26 Barikani ka wuli ka jɔ dɔ fɛ muguci dɔ de fɛ a kɛra sababu yɛrɛ ye maa dɔ bɛ yen u ye o bɔnɛ ani na n'o ye Bubakari Banɔ ye ale kun ye maa ye maa min n'a dɔnnen don kosɛbɛ maa minnu bɛ yen n'u bɛ mugu don dugumakolo jukɔrɔ jamanaw n'a bɛ foro ni maaw ye ale ka baara kun bɛnnen don o de ma maa kofɔlen minnu filɛ nin ye ni o ye jɔyɔrɔbatigiw yɛrɛ don kosɛbɛ bɛɛ n'a fɔ Tɔnbukutu Gosi mara kɔnɔna in na ye Alkoror ag Diru Mohamed ag Alkoror Jima ag Sana ani Abdul Wahab ag Trafitu ayiwa ni maa ninnu de don minnu bɛ yen n'u minɛna u tilala k'u bila limanaw maaw a kun kɛn bɛ ka ŋunuŋunukuran caman de bila Mali kɔnɔna la yan k'a fɔ maa minnu bɛ yen n'olu fure taara ye Gosi kaburu kelen kɔnɔna la k'a fɔ ko ni maa ninnu b'a la ko nka a nana ye k'a fɔ olu t'a la Masire Diop ale de ye nin fasiri kɛ ale Masire Diop kelen ka sɛbɛnni na Kokura l'Indépendant kɔnɔ limanaw a ko MNLA cɛba dɔ bɛ yen u ka kɛlɛcɛ gɛlɛn dɔ don n'o ye Mohamed Ag Amata n'u bɛɛ lajɛlen k'a ma ko Amalosh limanaw ko bamaciw ye ale fa o waleya kɛra avril kalo tile 30 n'i ye jateminɛ kɛ a kɛra Ber o dugu kɔnɔna la yɔrɔ Ber yɛrɛ ale bɛ Tɔnbukutu mara de kɔnɔna la a jɔrɔla k'a fɔ ni maa kofɔlen Amalosh maa don maa min ni siga kɛra la k'a fɔ ko ayiwa ani groupe de soutien à l'islam et aux musulmans k'a n'olu fana bɛ jɛ la limanaw nka siga kɛra olu kelen maa kofɔlen ninnu de la ko olu de ye a fa limanaw waleya yɛrɛ kɛra cogo min na o ye k'a fɔ maa dɔw bɛ yen minnu kunkolo datugulen don ni finiw ye u ɲɛdingɛni 2 dɔrɔn de bɔn bɛ kɛnɛ ma olu de nana pick-up dɔ la sibiri donya dɔ fɛ limanaw ka sugu min bɛ yen n'o bɛ jɔ dɔgɔkun ka na maaw ɲinɛnen ka sɔrɔ ka cɛ kofɔlen n'o ye Mohamed Ag Amata ye k'a minɛ ka taa n'a ye limanaw ka taa a bɔnɛ a nin na ko hali an bɛ waati min na ko sisan a ma dɔn k'a fɔ maa ayiwa a fara kun min na ayiwa hakilila jiginna Mohamed Ag Amata ni bɛɛ lajɛlen k'a ma Amalosh limanaw MNLA cɛba dɔ kun don san 2012 ale yɛrɛ kun y'u ka maa ye maa min bɛ yen ni ayiwa jɔyɔrɔbatigi don yɔrɔ min bɛ yen n'u kama ko Arazɛlima a kun b'o dugu kɔnɔna la ye Gundamu o fanfɛlaw la Tɔnbukutu mara la k'a ye k'a fɔ ni maa kofɔlen fara nin cogoya la k'a sɔrɔ dun a yɔrɔ kofɔlen limanaw MNLA cɛbaw de kɛmɛ ka nin yɔrɔ ninnu kɔlɔsi n'o ye Arazɛlima ani Gurumararusu a n'a fanfɛlaw ye a jarala k'a fɔ hakilila jiginna MNLA cɛba min filɛ nin ayiwa ko maa don min ni a bɛ n'a fɔ ani MNLA maaw yɛrɛ tun tɛ kan kelen fɔ bilen maa kɔni tɛ se ka kun kelen fɔ a la a fara kun min na nka nin bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ a kun ye Masire Diop ale ka fɔ la limanaw yana ka bɔ Indépendant kɔnɔ ko nin ye denmisɛnnin fitinin dɔ fana ye san 15 ko ale tɔɲɔgɔnw de ye muru turu a fana na kunnafoniw y'a jira k'a fɔ ko nin waleya in fana kɛra Kari ka dugu jɛ ntɛnɛn tɛmɛnen na yɔrɔ min bɛ yen n'u kama ko Soni Albert commune kɔnɔna la a filɛ nin ye Fanguna o dugu kɔnɔna la ayiwa nin denmisɛnnin fitinin san 15 ayiwa ko u ye muru de turu a la a kɛra sɔsɔli dɔ de senfɛ ɲɔgɔn sɔsɔ dɔ de senfɛ ka waleya yɛrɛ a kɛra min ye yɔrɔ min n'u kama ko commune Soni Albert o bɛ Gawo mara kɔnɔna la ko Gawo gendarme kɔni wulila ka sɛgɛsɛgɛli kɛ a ko la maa minnu ye waleya in kɛ limanaw ka tɛgɛ kɛ u la l'Indépendant ale ka kunnafoniw don limanaw le soir de Bamako an bɛ don a kɔnɔna la soir de Bamako y'a jira k'a fɔ min ye Imam Mahmoud Diko ye ale kumana limanaw Imam Mahmoud Diko ye cikan gɛlɛn ta ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma ayiwa a ko ale tɛ se ka maa dɛmɛ walima a tɛ se ka taama ni maa ye maa min bɛ yen ni ayiwa a tɛ se ka a tɛ o jiginyɔrɔ kelen dɔn k'a fɔ de ne bɛ e dɛmɛ ka taama ni ye n t'a dɔn i bɛna taa yɔrɔ min na ayiwa Mahmoud Diko ko ale tɛ se ka taama n'o tigi ye Imam Mahmoud Diko Laylatul Kadiri su k'a ye waajuli dɔ de kɛ o waajuli in de senfɛ a ye nin kuma fɔ n'o ye Nuit de Destin a jarala k'a fɔ Imam Mahmoud Diko a ka kumaw la ayiwa a ye Badabu Alimami a kɛlen kɔ ka folikan di alisilamɛw ma limanaw a ko bi bi in na Mali kɔnɔna la yan ko an k'a lajɛ an ka sabali mun na ko fɛn dɔ bɛ ka kɛ bi Mali kɔnɔna la o tɛ ko kɛta ye o ye mun ye ka jamana jɔ ni nɛnijugu walima ka jamana jɔ ni nkalontigɛ bɔlɔlɔ olu sanfɛ
Mahmoud Dicko y'a jira k'a fɔ an tɛ se ka to o kɔnɔna la fo tiɲɛ de ka fɔ ɲɔgɔn ye jamana in bɛ gɛlɛya dɔ kɔnɔna la bi an tɛ se ka to a kɔnɔna la a ko in yɛrɛ bɛ ɲini ka kɛ laada de an fɛ yan nɔ ka min ye jamana ka jɔ bɔlɔlɔ sanfɛ walima i mana kuma ka ban dɔ bɛ bɔ bɔlɔlɔ sanfɛ ka i nɛni ko jamana si tɛ se ka jɔ ni bɔlɔlɔ sanfɛla ye a y'a jira k'a fɔ ko ayiwa M5 ɲɛmaaba min ye nin ye n'o y'a autorité morale yɔrɔ olu de ye ala ma hinɛna Ibrahim Boubacar Keita ale ka fanga bin o senfɛ dɔw joginna dɔw yɛrɛ bɔnɛna u ni na juillet kalo tile 11 ala a n'a tile 12 a jarala k'a fɔ Mahmoud Dicko ka kumaw la ko a yɛrɛ ka kuma la ko maa dɔw bɛ yen minnu bɛ yen n'olu b'a ɲini k'u ka dɛmɛ maa dɔw bɛ yen minnu b'a ɲini ko u ka dɛmɛ u ka baara la minnu bɛ yen ni olu ye wulikajɔw kɛ minnu ko olu ka to fasoko la limanaw dɔw tora la dɔw fana joginna Imam Mahmoud Dicko ko hali an filɛ yɔrɔ min na ko sisan o maa kofɛlenw ɲinɛ kɛra olu kɔ olu tɔgɔ tɛ fɔ bilen ayiwa min ye min sɔrɔ ayiwa o na i jija n'o ye ko nka minnu kɔni tora la ko fu taara ni olu ye Mahmoud Dicko ka fɔ la ko n'i y'a ye bi jamana bɛ nin lahalaya kɔnɔ limanaw a kɛra i n'a fɔ bɛɛ ye kɛlɛ kɛ i yɛrɛ ka ko de kama k'an b'o de taabolo ka bi ko nka bɛɛ lajɛlen b'a la ko ayiwa a ye an dɛmɛ a y'an ladi ayiwa tiɲɛ don ladili ye tiɲɛ taamaɲɔgɔnya ye tiɲɛ ko nka ko ale tɛ se ka maa si dɛmɛ ale tɛ maa min ta sira kelen tɛ maa min kɔrɔ a tɛ se ka o dɛmɛ walasa a ko wa n'ale tilala ka tugu o maa kelenw kɔ ka olu dɛmɛ limanaw maa wɛrɛw de bɛ tila ka wuli k'ale Mahmoud Dicko jalaki k'a fɔ a ɲɛna ayiwa i cɛkɔrɔbatɔ walima e bɛ nin si hakɛ in na e bɛ tila ka tugu maaw nɔfɛ maa minnu bɛ yen ni e t'u ka taabolo dɔn walima e tɛ se ka fɛn bɔ maa minnu ka taabolo la a ko ale tɛ se ka tugu o maa kofɔlenw kɔ sabu ko jalaki bɛ tila ka kɛ ale yɛrɛ Mahmoud Dicko de ta ye ale filɛ si hakɛ min na bi limanaw ale ka baara kan ka kɛ ka maaw bɔ fili de la n'o tɛ ale tɛ se ka tugu maa nɔfɛ maa minnu bɛ yen n'u bɛ fili kɔnɔna la Soir de Bamako de ye nin fɔ limanaw an b'a kuncɛ ni min ye teliya la o ye Nouvelle Horizon ye Nouvelle Horizon ko min ye Cherif Ousmane Madane Haidara ale ka ziyara o kan ka kɛ Tamani ayiwa a ka ko labɛnbaw n'o y'a commission d'organisation ye o de ye kunnafonidilaw wele limanaw ka ɲɛfɔli caman kɛ baara yɛrɛ taabolo kan ko a bɛ bɛn Cherif Ousmane Madane Haidara ale yɛrɛ ka san 67 o sɔrɔli de ma n'o ye mai kalo tile 12 natɔ ye a jala k'a fɔ Fédération Internationale Ansar Dine n'o ye FADI ye o commission d'organisation maaw i n'a fɔ FADI yɛrɛ ɲɛmaaba Adama Sanogo ani a commission d'organisation ɲɛmaaba Yɔrɔ Jara ayiwa k'olu de ye kunnafonidilaw wele ani fo ka taa se Burema Haidara ma ka se ka ɲɛfɔli kɛ u ka ɲina Zahara min n'o bɛ taa kɛ ayiwa Tamani mara la n'o ye u ka hiji tan ye a jala k'a fɔ ko conseil islamique ɲɛmaaba ayiwa ko a kun de ye walasa ka ala fo ka barikada ani maaba minnu bɛ yen ni olu bɛna taa ye kɛnɛ in kan ka foli bila olu ma ani fana Cherif Ousmane Madane Haidara limanaw ko a kan ka san 67 sɔrɔ o fana baaraw ayiwa ko a bɛna o fana bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin an dabama in ma a jala k'a fɔ baara caman kɔni bɛ yen o bɛna kɛ a ko siratigɛ ninnu na ndolatanw farikolo ɲɛnajɛw ani wajuliw ka taa se baara caman ma ani Cherif Ousmane Madane Haidara yɛrɛ a ka san 67 o sɔrɔli a jarala k'a fɔ o baaraw fana ayiwa ko o bɛna kɛ ani baara caman wɛrɛ minnu ye ɲɔgɔndanw ye a ko siratigɛ ninnu na limanaw an bɛ dugawu kɛ sijan ni kɛnɛya ala k'o di sirifikɛ ma ala ka sijan di an yɛrɛw ma limanaw jamana in kɔnɔna la ala ka basigi don jamana kɔnɔna la yan nɔ o tuma a bɛ dansigi kɛ kunnafoni gafew la min sɔrɔla ka lakale aw ye ka bɛn nin ye kuma k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn ni ala sɔnna sini gafe kura minnu mana bɔ ala ye kɛnɛ kan k'o lakale a kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ